bube maiga ay dala ka foko ale koni ka saya ye sankelen hon soro open ai ale ye chagada ni ale ra kelendo ko mallen den chama koni nyable ni wakati hon kuligoro ay dala ka foko samba fla ale ni mugani fla kono la den fatule munu nana jigini sira fɛ ko olu kɔni ye ba kelen ani kɔ kɔni ye Bamakɔ finitugu ka baara dɔ kɔni sen fɛ a yirala ka fɔ ko olu kɔni ye siganama maa 400 kɔni minɛ ani moto 35 an balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna da dɔw ni kibaruya ninnu kɔni na kulu walawalaw ye kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka bila min ye Sumeyila Bube Mayiga ka fatuli ye ayiwa min kun ye marisi kalo tile 21 ye san 2022 kɔnɔna la Sumeyila Bube Mayiga ale kɔni ka kalifa minɛla la ayiwa kunu marisi kalo tile 21 san 2023 o kɛra o san kelen ye o kum kɔnɔna la Sumeyila Bube Mayiga ale ka denbaya ani a ka parti politique ana jɛɲɔgɔn dɔw olu wulila ka se kaburudon na ka taa tasibilaka ye ani ka taa fleurs caman kɔni da a su kɔni kan ka dubabu caman kɔni do a ye o kɛnɛ kan maa caman yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a ka denbaya a n'a ka parti politique maaw u bɛɛ lajɛlen kɔni taara nin waleya in kɔni kɛ an b'a ye u ɲɛdaw ka jaw kɔni na ko u kɔni dusukun kasalen kɔni do ani o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Sumeyila Bube Mayiga muso ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ n'o sɛbɛn fana carina bɔlɔlɔw sanfɛ o sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fo kiri ka tigɛ ale kɔni cɛ ka saya in kɔni na wa a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko min ye arasibaci ye n'ale minɛla dɔgɔkun jan tɛmɛnen ka sababu kɛ k'a ye kuma dɔ fɔ ko Bube ka saya kɔni na muso in y'a yira k'a fɔ ko o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ko arasibaci ma kuma foyi fɔ n'o ye nkalon ye ko a ye kuma fɛn fɛn fɔ ko saya in bɛɛ lajɛlen tɛmɛna o de fɛ o de kun na ko ale kɔni bɛ fɛ kiri ka tɛmɛ ale cɛ ka saya in kɔni na sabula ko ale cɛ fagara de ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ OPNA ni ale ye cakɛda ni ale yɛrɛ kelen don ka maliyɛnden caman kɔni ɲɛbilen ni wagatinin kɔni na ayiwa OPNA ko ale kɔni ye cakɛda ye ko a nana Mali la k'a bɛ kalo damadɔni kɔni bɔ ayiwa ko ale nalen Mali la a yirala k'a fɔ ko ale ye cakɛda ye minnu bɛ dɔ fara maa ka wari kɔni kan o tɛ dɔwɛrɛ o de k'a fɔ ko application dɔ b'u bolo u b'a fɔ k'i ka musaka dɔ bila o kɔnɔ ko tile damadɔni dɔ bɛ fara o musaka in kan wa ko o wari in bɛ k'i ta ye o de senfɛ ko maliyɛnden caman kɔni sɔrɔla o la ko sabula maa caman kɔni tun bɛ yen nɔ olu u ka musaka tila bɛɛ kɔni bila kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko o dɔ bɛna fara o musaka ninnu kɔni kan min kɛra balawu ye OPNA maaw ma se ka wari di maa si ma wa min ye tɛnɛ tɛmɛnen ye a yirala k'a fɔ ko nin cakɛda maaw kɔni bɛɛ lajɛlen tununna maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min na ayiwa maa caman y'a fɔ ko nin waleya in ye maliyɛnden caman kɔni sɔrɔ kun min na ko a sababu kɛra natabaya ye ayiwa o sen fɛ ko OPNA maaw yɛrɛ kɔni y'a kɛ cogoya min na o de ye k'a fɔ ko u b'a fɔ ko i ka musaka dɔ bila i ka application in kɔnɔ ko o la ko tile damadɔni dɔrɔn dɔ bɛ fara o wari kan ko o wari in bɛ k'i ta ye ko tile damadɔni tɛmɛnen ko maa dɔw bɔra k'a bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye OPNA maaw ye ko anarikɛlaw don ko u bɛ ka maaw kɔni anarike ko maa minnu bɛ yen nɔ n'i ka wari b'a compte kɔnɔ la k'i ka wuli ka taa i ka wari ta ko sabula ko ni maa kofɔlen ninnu tɛ maa ɲɛnama ye ko maa dɔw o kuma ninnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la nka ko maa minnu ka wari tun bɛ yen ko u bɛɛ lajɛlen dɛsɛra k'u ka wari bɔ ko min ye sibiri tɛmɛnen OPNA maaw kɔni ye bataki dɔ bɔ ka yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka promo kɛ ko o de y'a fɔ ko n'i ye wari min bila a kan ko caman ba bɛ fara kan o sibiri don na maa caman fana taara dɔ fara u ka musakaw minnu tun bɛ u ka application kɔnɔ maa caman taara dɔ fara kan depuis o sibiri tɛmɛnen fo tɛnɛ tɛmɛnen u ma ani maa kofɔlen ninnu kibaruya sɔrɔ o de y'a to tɛnɛ don maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni ka wari bɛ ni baarakɛyɔrɔ maaw kɔni bolo u wulila ka se OPNA maaw kɔni dagayɔrɔ la u taara sɔrɔ olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ka taa ka bɔ yen u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni datugulen don o de kun na sinfilaka caman kɔni b'a la u wulila ka se min ye communicant tribunal maaw ma k'u ka wuli k'u dɛmɛ walasa u bɛ se k'u bolo da u ka wari kan cogoya min na aw ni aw ka jɛ ka ni maa kofɔlen ninnu ka kumakan lamɛn alama hali n'a sɔrɔla i ko k'i dalen tɛ ko in na i sɔn ni ta ye mais n'i y'i sigi ka ORTM yɛrɛ lajɛ ko in bɛ ka bɔ yɛrɛ la i bɛ danaya sɔrɔ a kan o de ye caman yɛrɛ sɔn ka kɛra k'u ka wari ta k'a don fɛn in na o hukumu kɔnɔna na ORTM bɔlen kɔfɛ arajo fana so fana b'u bolo hakili ba tɛ arajo so in tɔgɔ la ten tɔ mais arajo so fana tun b'u bolo o arajo so in tuma bɛɛ u ka kuma tun bɛ fɔ arajo so in na k'u ka kunnafoni cari k'a yira k'a fɔ ko jamana y'u dɔn u reconnaît don wa sɛbɛnfura fana b'u bolo minnu b'a yira k'a fɔ fana k'u dɔnnen don jamana fɛ jamana ye place d'u ma ko min fana ye mɔgɔw da la tuguni u y'a ye k'a fɔ fana ko faaba b'u la n'o bɛ yirali kɛ n'o ye siège ye siège fana bɛ mɔgɔ ninnu na u ka siège tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛ kan kɛrɛfɛla yɛrɛ la n'u bɛ soba min wele ko immeuble Ɲuma Beleza kɛrɛfɛ u ka Ɲuma Beleza kɔnɔna yɛrɛ la u ka faaba bɛ yen yɛrɛ de wa n terikɛ bɛ yen fana olu wulila ka taa se fo u ma k'u ka kunnafoni ɲini k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ o yɛrɛ de bɛ mɔgɔw da ko in na
Ayiwa an b'a yira k'a fɔ hali bi OpenAI kɔni hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko sani u ka na u cɔngo Mali la ko benenois dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale ye maa ye n'a bɛ bɔ Benin jamana kan ko ale kɔni wulila ka kuma nanzaraka la k'a yira k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi ni makofɔlen ninnu na ko sabula ko maa ɲɛnamaw kɔni tɛ anw ni an ka jɛ k'o fana video kɔni lajɛ. Bonjour, bonjour. Si tu es malien et tu me suis, j'aimerais te dire qu'il aura une opportunité en ligne appelée Open Hall. Faites beaucoup attention. Ils ont quitté le Bénin, c'est des arnaqueurs. C'est des arnaqueurs. C'est des blancs arnaqueurs. Ils viennent de ravager le Bénin. Ils ont désigné ça Cameo Shell au Bénin. Des milliers, on a mis des millions dedans. Et c'est cramé. On n'a pas pu récupérer nos sous. Faites beaucoup attention, chers Maliens. Je parle depuis Bénin. Je suis victime. Je suis victime. Je répète, je suis victime. Je vous remercie. Faites beaucoup attention. Ne mettez pas votre argent dedans. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulikoro mara la a yɛrɛ ka fɔ ko san 2022 ale ni 22 kɔnɔna la ko muso minnu bɛ yen nɔ n'olu jiginna ka sɔrɔ u den fatulen kun don ko o bɛ taa 1000 ale ni 600 ni kɔ kɔnɔna wa ko jiginni fana kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u denw fatura ko bɛ taa 400 ale ni kɔ kɔnɔna. Ayiwa kibara minnu sera mɔ kɔɲɛ la olu yɛrɛ na ka fɔ ko min ye assise dɔ ye n'o o ye sigikafɔ dɔ kɛra Kulikoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni fɛ o sigikafɔ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko baara minnu kɛra san 2022 ale ni 22 kɔnɔna la ko ka o baara ninnu kɛ ka maaw ladɔnniya la ani ka ye gɛlɛya minnu yera kɔnɔna la walasa san 2022 ale ni 23 kɔnɔna la o gɛlɛya ɲɔgɔnna ninnu kana kɛ o senfɛ ko sɛbɛn bɔra sɛbɛn min kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko Kulikoro kɔni lamini na muso minnu lajɔlen kun don n'u denw fatura u kɔnɔ ko o kɔni bɛ taa 1000 ale ni 600 ni kɔ kɔnɔna ko maa minnu fana bɛ yen nɔ ko jiginni kɔfɛ ni olu kɔni denw fatura fo ka taa bila tile 20 ale ni 8 kɔnɔna ko ye maa 400 ale ni kɔ kɔni ye wa ko muso minnu fana lajɔlen kun don n'olu fatura jiginni kɔni senfɛ ko o bɛ taa maa 50 ale ni 9 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔna o de kun na ko ni sɛbɛn ninnu kɔni kɔfɛ ko gɛlɛya minnu yera nin baara la ko fo ka na nin jaabi ninnu di u bɛ fɛɛrɛ kɛ san 2022 ale ni 23 kɔnɔna la o gɛlɛya ɲɔgɔnna wɛrɛ kana u sɔrɔ tugun. Ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamako ale n'a lamini na a yirala k'a fɔ ko maa siganamɔgɔ maa 200 ale ni kɔ ani moto 35 ko olu le minɛla finitigiw kɔni fɛ u ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la. Ayiwa kibara minnu sera ma koɲa la olu yɛrɛ k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen min kun ye marisi kalo tile 16 ye n'o ye Mali polisiso mɔgɔw kɔni ka direction ye ko olu ni ministre min sigilen bɛ lakana kɔni hukumu kɔnɔna la ko olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka baara dɔ bolo da baara in hukumu kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ ko wagati sera min y'a to kow ka yɛlɛma ko yɛlɛmali yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko min ye zon ye olu ka sira finitigilakaw kɔni ɲɛ o baara ninnu hukumu kɔnɔna la ko u wulila ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ Bamakɔ fantan ale 4 bɛɛ lajɛlen na su dɔ fɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔnɔna la ko u ni maa minnu jɛra ka baara kɛ o de ye k'a fɔ Bamakɔ commissariat caman kɔni b'a la i n'a fɔ Badalabugu 4e kɔrɔ Bako Jikɔrɔ ni 15e kɔrɔ Sotiba 16e kɔrɔ ale ni Samɛ ani min ye premier kɔrɔ fana ye ko u ni u commissariat maaw kɔni jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko u ma dogo dɔrɔn ma min ye gendarmelakaw ye ale ni gardi maaw fana ko u n'olu fana jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa k'u ka nin baara in hukumu kɔnɔna la k'u donna Bamakɔ womisɛnnin caman kɔni kɔnɔ ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ko sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko u ye maa 200 ale ni kɔ de kɔni minɛ o maa 200 ani kɔ la ko sigana kɔni b'u la ka yira k'a fɔ ko u bɛ kojugu kɔni kɛ a yira k'a fɔ ko o maa 200 ni kɔ la maa 23 k'olu bɛɛ lajɛlen ye musolaka ye wa ko moto minnu minɛla ni maa kofɛlen ninnu kɔni fɛ ko bɛ taa moto 35 kɔni bɔ ayiwa maa 200 ni kɔ minnu kɔni minɛla a ma fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ye kojugu kɛla ye nka siganakɛla olu la sabula olu sɔrɔla yɔrɔ la yɔrɔ min ye sigana yɔrɔ ye ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ kɛ ka yira k'a fɔ maa min kɔni bɛ yen nɔ e tɛ majugu ye e tɛ kojugukɛla ye e kɔni bɛ bila ka taa i ka so nka an bɛ waati min na ko bi ni maa kofɛlen ninnu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ wa min ye nin finitigi ninnu ye ani ministre min sigilen bɛ lakana kɔni kunna u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ nin ko in bannen ye ko sabula ko don n'a nata u bɛ nin baaraba caman kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ walasa lakana ale ni bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ko olu kalikan o de ka fɔ ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen lakana an'u bolo fɛn o de sen fɛ ko olu bɛ nin baara kɔni kɛ fo ka se a dan na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka